Balma Alnokuma, très urgent. Balma bien jeudi 22 janvier 2026. Balma ala sago au sago aywa tayeru boraka asimi goita jabi asimi goita koko aleye pandu tayeru nu sudaruma ama moko toko foke tayeru borako tienta la de kwasimi ma panodo luma de nya fana ngo asimi goita ka bugu bete sera sorola aw ne anga janga anga tayeru kuma kana me Asimi dafo. Voilà. Voilà. Ayala mede malion. Ama aye neke safokola kata fo Mali télévision sola kabena ko Mali mena courant soro hali chini courant ma soro ngere fara ngoni président galon de galade ate tien fo a be fe fo a ben kanu président contre de flaka galon tege ne ma Mali tayre kele mungo ko asimi pano dama ne nyini ngali ke ne be tayre ba dende do ne tayre yini ga obeko ko tienta la ani mo lo yaide aya simila jede parce que galon tege bana do be no aba fama ko mitomania ko antara mundi ayata simina ke docteur sola wallahi bila il a un problème na abe kuma quoi chaw le ndo akili sigilente quoi a traumatiser le ndo anga kuma to la me alinga po enfana emi ka kele ya aha ala sanu ko ki wala ko mega milliard kemena ni min dortiki ndula voilà ko milliard kema wolo plan ko solo la ya no kati min do récupérer la kantai PHU sera ko fly ni te yete me akibete me lifa feke PHU la sabe wado sara bela voilà ni chomboiro sur la fausse infla mais otanga urasuma na tiri dablawa na bana na manya boli jamana yi warla do fuka sin ngola fasi mana bana yana ga fura ru jamana ga warum sur sala fanga te menu ma war sur voilà mais barati on bolo pour barati pour je masika na mimi sika mo ga bara sur fu to ni bora bara ula kuranko ani karbiranko ame aranjom na bi Allah harani manya uli ga do nga arabi kilinga te jamana to dati la arana otanga kuma be fle voilà voilà quoi kuma be fle Malion abela jele kuma imede anga kuma tola me abela jele amede yaro ni mabo segu tuma bet kera chela quoi bet kera la ate alaidu ka abe kuma bo da benkalu bon abe asimi go tatara ni fo quoi ou ben partager panafrico ben partager asimi go tabe barala ka sorote Mali réalité donc Mali on est fleka kuma de anga kuma tola me on re adme ga fo pano dira mo mo so on ko takala mo ne tayre wera de fana kuma to Maliko sigala wera de bado Petra le mani de kono kwambi situation men kono ko no mi se ka mbala kwa aga do ka ala ka kete kwa mais ne ile sanduru so so fera ka te woroma do de mi fara ko ka senti bo banana do dala ko tiglamati se kwa atiseu mais ko ma bango no ku bi se o de la dongo do ziri ndo be tanya mbo na mumene ya ru bola ko tafo voilà nere mi me no ne kono ka diskuru ndela voilà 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 ma be fle voilà
beba kalama la saba ka se duru ma me woro na kono ni mi na che o manye to wa na da fe awon sigre no awon ti tigara fo tu fo awon tigara fo ka ta nai awon ni do mina de na yi ala ga jamana ngeme awon ta ala ga jamana da wata ba ala ga mo da ala ga jamana ngeme kuma be fle jamana to ta bada kuma be fle ama de ga no ko jugu yo anya na folo ko voilà malien be kuma me yaro nte segu tungara kuma kan de mogo be ka kuma fa bebe malla de fana de che digi da danandi nin qur'ana cha shimi tseka mali soufi or ko sone ba fo surasi yere wulu nya na bi se ka gaage ne ala tisi c'est-à-dire que malien ne bena malien akli jigi fendo ko quoi haramado adamade ko ke janfa ka ala ta nyabulu ni e balma ke janfa kan mami balma wala mamu be janfa ke ala bode malu balma be yi teri ala mamu be janfa ke ala bode malu teri toyi janyo yala mamu be janfa ke furu nyogo yala mamu be janfa ke o tigi janfanti sagote dama 100% awa janfanti ga kobe abe se niveau de la na hake wuliko ni aramade on tonya ni hake wuliko e ka ko tobe ka tanya fe ebe ka sigidi sanwosa asimi be sigin ko fe da tetanya fe o ka nga leçon di malien ma ni malien munu go kuba fe tegere foke asimi go tatanaye chama mega muruti bi karta kamunu maraga chama pe no u ka sobe karta bi u chama kuma ka be ka yelema bi anga o video de France namanga kule suni kli ko karta tanga lakana ko karta tanga lakana ne ya ablay maiga vele ka dese ko karta lakana ko gela beye lamini komini mo ba mo na le beye dongo do marafati ule be dugo ko mo shilana ndo population shilana ndo auta ma shindo abela joro ndo ambe mo ne gesida antu ma kule ko karta shilate karta nga ubulo nga mo na karta kuno bi anyebe ama ko shila ko yila amba fe o de ka ban kuno bi o de ka gila mani shila ko yile abala jele nyabala be dusu tiene bebi tant que asimi be sanwere fana nyina fana be fsani sanwere fana ya seba ne da fa ya seba kwanda nin corona cha asimi teka mali la ta nyefe na yake kumbe bo wula ga bone se gutungara la ay janfa munu ke aya sumugo bla fan be ay révolutionnaire ay mali révolution ta tien jamana munu nyabora en fait révolution na ka on na digi uyanga révolutionnaire besin kari ko olu taka wali were mogo de ta ko lu sangorota e mamodi bokone ni Franklin Yamsi photo ya sari wali were mogo ko la ele safe ku yere ka jamana de détruit ni yo teratri demada de pala ka jienda awa utita nyafe ni qur'ana cha utita ni da se ba fa kada nyen kali al qur'an la nunte tananye fu yoroshi pour tere utisi nya fo ka da kominka nga kuma kan jabi malien bela jelenga lame nya fo ka da kunyu awni ala na krache asimi ko kale révolutionnaire songuru ba ay batulu nyang ngem muso fimandi asimi ko tay batulu nyang sunguru tege damne doron batulu nyang kala tubabuyi e ko kebe ka tubabu kele muso porodi kala chacho porodi kala kala tolle ebe ka bolo de kobi anga mali war bebe ka do sunguru baw de la bia photo fleni bi oui asimi ko tatai muri bo koneta o fleni Evelyn Jack yani transition ga damina anyi adakasa kun bolendu transition damina le aya nyi fali u bekara milliardaire u yebi malende u koka ko ala ka barga do o fangala kuma ala ba yere soso na ala barga do ni fanga na ka fone segu tungara mako tunya mako den tato fleni nini fanga nye mali sauver ina fa mali on be fanga ke chuko mina na kera na e tungara dia ka foko nya mako den tato fle jugu ya kante ni me ka mali fana janfa ala ka libu ni me ni ne segu tungara be mali contrôle la di ala kan libu awi fona ga soro mali kamte na de nyen kale nga tungara ala halala wallahi bila ala ti janfanti fe wallahi ala ti janfanti fe nous e janfantu de ce sont des traîtres ils pensent ala te moluya aya yere kuma kana mede artisan misla culture ko luka tayru munu be soudeur nu bachanga barachena sura skada franco ka ay pano solar di achamama en club bongola
Il n'a même pas honte de mentir. Alors, tu vas dire, Allah, il barka ba. Asimi, aben bela ko malen bebe ke milliardaire. Awo fana kuma kana metuguni. Milliardaire, il y do. Do sisa. Alen chama na milliardaire, il y do. Sisa. Alen chama na milliardaire, il y do. Do sisa. Ko malen chama na ke milliardaire ko ni rodi. Ko malen chama na ke ko malen on kamena ke milliardaire ko. Massa. Il n'a même pas honte. Un grand menteur. C'est pour cela que haramade o haramade be ko ke janfaka ala bi baraka bandi. Anga janga ko itala me awro. Janfaka haramade baraka bandi bi baraka banki ke mafi. Imala ile sanfe chukuti. Ni dona ni janfa ka bana barkati ka fui. Hali ka wari ala bi baraka bwana. Ai janfa ka tui. Kuma do fo nya fo ma fo ka be horon gai. Filibe ga kuma la de horon ti janfa ke fi. Horon ti janfa ke. Hal no kere ka horon kanyo we horon gulungai horon mu mashite ke janfati saki kun sigi mawu kuna chogodi ibe kuma mi fo ita sabati ye lawru chamante ya lawru bele jirinji hal sai be kla ka fo nya fo ma fo ka be horon ka anga du be warshe ni kan chogodi anga dugu be tagani ni chogodi jugo munun be ni ala ya ce jugwa irana kabin kun ala ka ci din da no bala an ku an kan ye soro ka soro ala kun mai an ku barake amitan odi kama ambanga bana nyini yoro dola bana ka korode kwa wala kuma dola ku me sanfe anjigina mugo kundali mbana mugo baka kuma sai katigana barka kumbanga ko langa ku barka baka jigi e baka beke nyini ni dabali kuma ya friki tabuli note na kare nyini mi e di yere nyini na kare dabali mi yere de dabali do yere paski yim ke amajale ala bugo di kololo bere pembere kuna no yi jamfai o mandale Keren yala mamu be ku situ yi ni edu kamara bayi ka jamfa kana suma. Nega kuma jabi fleni. Abana jabi tete menin kan. Wallahi. Malen chama be shigola de. Ayo sigi chama ki sigi shigola de. Ay do ke shigola. Billahi taala ba burube aw chama nyefi anno. Donc ni de kuma bolo ka fo malen dem bela jele ngena. Et vraiment malien FFB France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada. Ka warichi nokola abe Sendwave application télécharger photo flena télécharger abe ka kor promo do urgent di robe na ya reta. O ko fa baka bank information be do awso mo me malla Sénégal, Côte d'Ivoire, Cameroun. Abol ka orange numéro ta nu to buga 40k abo ou enregistre no to yi. Na war tuma ba so orange manela sur place. Wakato wakata jabe warchi dorome kila o tasara.